C'est que là, on a la mission de ça. Tiens, tu n'as qu'à pas parler la mine à la première nuit. À ce moment-là, tiens, c'est moi qui suis Ante. Eh, Rugru, Garajo. Kanyeme. Comment tu vas? Ça va? Ça va. Ça quelle heure moi? Ouais. Tu n'as pas été comme dame na. J'aime bien la première la folle. Première. Comme n'est pas parler la bana, c'est ça. Mais tu es où? Malagaro ça va. Ouais, ça va alhamdulillah, wala don don. Singa mi ram bali wono sa khamu. Sakele antaro fon fere. Che, ni no mal ko nan te foide. Tanga che ali tip ma fe fene mi ga kuma salla. Ay Garajo. Domo de mine e be kele ko shuba. E me am kele muna. Am kele ko. Ye botage no wala, wata. E ni ne botage no wala ni gela be kuma ti fo wa. O kuma be foto ni e ti so barama, jaw te gele ga do jamana ko na. E ni nyugo na baade ni be tugun ko. O te so barama. Donc a fere ko bara de fen sora. Bara de fen sora, o ma dare ne be fen sora. E ka be ngolo do fo bi bara la ko alsa ko iga wuli ka bara ge. Mais e sara folo di. Ne ma sa to di. O bala. O tala to di. Che. Ma ka ti do be kano ge ga mo. Ay ngo e fle de be mo la dimu tuma pe. E bi tak so ko na to di ke e wari so. E wari so to di. E ba so a to so ko fo en. Jamana wona hal ni dai war si kanga war solo senga de be jamana wona kuma de fo ni se femme na kuma de do ni senga be ma fo amini sege be e bi wuli ka solution ni nyini u be e bi ta so ko ko gele abi solution de be bola ya e ti ka solution nyini de e be gi balota de so isi gi bay te nene ma ni ene jigindo ka papa ga wala sisan te nene ma na so ngo be parce que comme ite na so ngo wodla e be ni kuma be ko mana ka kuma nyuma fo do ibo gele ko wala de mo bolo wa ni senga be jamana wona bo fo o jago ya de mais ni sege be jamana ko na amu ko de meg kuma ga ban te wuli ka te ya ngam te mi ngata te ko no be dima yero ko kuma ma dara do al mo ko ma te kana ko no kuma fi wa ay parce que ne be ga mu fo quoi aw vlen abu wuli ka ta mo la del karsen india o te fu nya e ra ka wuli ka to ki yere o te ba ma ne ma e de la ne wuli to ka jon deli mais deli ga tene misri wadala alo lu yere ka fe soro biya mais ni ti so bara ma ko jago e bi la ba del la u be so ni wata kiya ala ko na kisho ma ma kana shweni galo shweni kuma no fo ma sa kana o kishine ma kisi ma membe ka fo de no na ni ko nte barake ko ba de te barake sufe ite barake kilefe ite barake wulafe a ila ba yemu ila ba fo yego te wulige e be ke ga la ba hein ite sebeke hal alama gardien ite se ko ke donc de ka taso ko no ka wuli ma ni ndere ba ni ndere no do ma barake se be fe so rawa hein isi gi bay no kon mbege menta fiere na jaake na ami jaato kana ke e kita ani kon ida yegi kana sigi me kere fe ka te premier mu sino te wuli na te okay basi kala te kon mbege la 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 gele amume jamana ingona alaga gele aiba ina la sila me de yo ala la Alula la aga kene aya ke Mamadou Kama occasion mbali maw ala rancho gelale benka kan so chugo di era ko on ta jubi ta ala rancho e ba de sizo ça dit gelere kele gal anga gela sama be ni e mzo raba agedu mo ko bila dan agede kisi ni danga sesta la dini ndenge masigi mini deli gala di sigi te ben o te ben mini nyini ngadi ayi sigi ga nyini nga ate ben nego agedu da akana kima basi era ni ala kana ke basi ni jugumante basi te zoro ne ko esi be sanju lila me a ne wolole ni bije ete sanju bi wolonvla ni wolonvla de sanju bi wolonvla ho ani wolonvla awo ne ko chebi bola
alhamdulillah cɛ bɛ n bolo kɛ I furula mɔgɔ bɛ ne k'a fɔ ko n furulen tɛ mɔgɔ t'a dɔn mais aw ye den sɔrɔ den baden de bɔnnen bɛ so kɔnɔ ye o bɛ balo la a caman baden a si ma sa o bɛɛ bɛ yen awɔ den 17 olu de bɛ yen a bɛɛ bɛ yen kiminikɔrɔ 10 musomanin 7 olu de bɛ yen o bɛɛ bɛ yen o ma sa o ma sa mais musokɔrɔba i b'a kalama e ta ye teri jugudenya de ye Mamadu ala n denkɛ o bɛ fɛrɛ jo mun ye ne kɛ teri juguden ye sisan ne ko ala ka nisɔn i ye mun fɔ ne ma i yɛrɛ ka ye musokɔrɔba tɛ se k'a ka musokɔrɔba k'a daminɛ denmisɛnnin ma ka se fɛ ni san 77 ma k'e ye ɲuman min kɛ k'ala bɛ se k'i laban kɛ gɛrɛbuya ye o ninnu de bɛ k'an ka an ka fantanya juguya o mais n'i ko ala ka nisɔn e b'i yɛrɛ kɛ jagoya mɔgɔ sɛbɛ ka sɔrɔ kisɛ tigɛ jaba la bon ni an m'a ɲininka sa est-ce que an bɛna se k'a dɔn mun c'est à dire ninnu mɔgɔ suguya de bɛ k'an ka jamana yɛrɛ de lanɔgɔ ne t'aw ka molibaliya la dɛ molibaliya ko n'aw bɛ sɔn a ye sɔn n'aw tɛ ala sɔn a k'a fɔ k'aw tɛ ala sɔn musokɔrɔba y'a faamu ne ka tere juguya o t'aw dala kuma ye dɛ aw de ye tere jugudenw ye musokɔrɔba mɔgɔ min b'i sɔn yɛrɛ an ma yafa a tigi la ala kana yafa aw yɛrɛ ma a fɔ ala kana yafa aw ma e tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye aw b'aw si kɛ barada jugunin in kɔnɔ yan wala ala sɔnna e bɛ gɛnni kɛ sɔrɔ i ma se la foyi tɛ k'aw ka gɛlɛya kɛ tan dɛ ni Mamadu tɛ a tɛ sɔn ka fɛn di ala ma an tɛ se ka fɛn di ala ma sɛgɛnbatɔ falatɔ o bɛ n'aw deli k'aw ka fɛn d'a ma a b'o ka tere juguya an ɲɔgɔnna belebeleba den b'i bolo palani de b'i bolo gudɔrɔn fan fɛ ka yala yala ko a ye sɔn ala kama ala yɛrɛ kana d'i ma diɲɛlatigɛ in fana la ala kana nɔgɔya aw fana ala kana nɔgɔya ye ala kana nɔgɔya musokɔrɔba an tɛ dɔgɔya dɛ n y'a dɔgɔya hali sini n y'a dɔgɔya hali sini musokɔrɔba an bɛ k'i bonya aw k'aw lajɛ yan ba ye bon musokɔrɔba dabɔ yan maa langolo ninnu maa piripara ala kana hɛrɛ k'aw ye walayi aw bɛ sa ta ala k'aw fa kɔngɔ na ala k'aw fa ka kɔngɔ na a tɛ ala sɔrɔ k'aw bɛ ala nɔgɔya n'a y'a sɔrɔ k'i ye ɲuman k'i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ walayi waliden dɔ b'a jɔ n'i ye i tɛ se ka delili kɛ mais n'i ma ɲuman kɛ i laban bɛ kɛ nin de o delili ye kɔni e b'a kalama fɔlɔ wa pour que an yɛrɛ ka musokɔrɔba ye kɛnɛma tan tɔ fo n'a kɛra banni ou bien ani fɛn suguya ninnu mais sisan musokɔrɔbaw de bɔnnen bɛ fan bɛɛ fɛ kalabanciya la e m'o faamuya o la olu de bɛ k'an ka sɛgɛn juguya o sinon hali fɔlɔ la an dalen an kun wari sɔrɔ an si dilan kan a ka den wolo ka to so kɔnɔ k'e bɛ taa garibuya kɛ ka na olu balo n terikɛ i bɛ tiɲɛ dɔn wa i yɛrɛ nɔ b'a ko la koyi ne dun jumɛn de b'a la an ka tɛ wuli ka tɛ d'a ma e yɛrɛ tɛ tiɲɛ kan o e yɛrɛ tɛ tiɲɛ kan o e yɛrɛ tɛ tiɲɛ kan o f'i ye sa i y'a kuma n'a dosi n'a bɔsi e ni musokɔrɔba bɛɛ kelen musokɔrɔba yɛrɛ ka fisa ni e musokɔrɔba san 70 ni dɔɔnin i nin filɛ nin i tɛ tɛmɛ san 25 kan e bannen don baara ma ko musokɔrɔba laban bɛ ɲa n'i ta ye i sigi i kana wuli ka sɛbɛn kɛ ba ye ne kɔni bɛ ka n ta f'i ye